بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كله، ولك الملك كله، ولك الشكر كله، وبيدك الخير كله، وإليك يرجع الأمر كله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل الباطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا من عبادك المخلصين. وعن أبي الدرداء أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق، وإن الله يبغض الفاحش البذيء. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. Hadith du jour, le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit: le jour de la résurrection, rien n'est plus lourd sur la balance du serviteur croyant que le bon comportement. Allah déteste tout être vulgaire aux propos grossiers. Hadith rapporté par At-Tirmidhi, authentifié par Sheikh Al-Albani rahimahullah. Ambe Allahu subhanahu wa ta'ala tanamba barakada. Ambayini ala fe ala kan kanda, ala kan jidi kandala, ala kan labaye, ala kan sutura diyan kono, ala kan sutura lahara, ala kan kisi bana juguma, ala kan kisi mogojugu torama, ala kan kisi kabru torama, ala kan kisi lahara geleyama, ala kan kaljine dunye. Bi hadisa ala ka cide sallallahu alayhi wa sallama ako: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق. Fenti min ka girin mumini ka mizani kan lahara don ka tɛmɛ jogo ɲuman kan. Wa inna allaha yubghidu alfahish albadhi. Allah a bɛ mɔgɔ kɔn, mɔgɔ min ye kuma jugu fɔla ye, mɔgɔ min ye nɛni jugu fɔla ye. O tigilamɔgɔ o kɔnnen don Ala fɛ. Ni hadisa ni a bɛ sɔrɔ Tirmizi kɔnɔ. Sheikh Al-Albani a ye hadisa ni a y'a saha k'a tiɲɛtigiya. Kana mɔgɔ nɛni fo ka taa a ka tagafe jukɔrɔ, kan'o kɛ abada. Kana mɔgɔ nɛni fo ka taa bila a ka kurusi jukɔrɔ. Kana i muso nɛni ko n bɛ sen don i kɔnɔ, o dabila n balimakɛ. Nɛni jugu i ka dabila, mumini ka tagamasi tɛ. Mumini a bɛ dimi, nka n'i dimina i kuma cogo dɔn. Kuma jugu i den kan kan'a kɛ, i furumuso kan kan'a kɛ, balimamuso i fana n'i dimina cogo o cogo kana nɛni jugu dɔw bɔ ka ɲɛsin cɛ ma, a dabila. Lahara don, fɛn min bɛna giriya mumini ka mizani kan, an b'a dɔn lahara don Allahu subhanahu wa ta'ala a bɛna an ka bara ɲumanw ani an ka bara juguw a bɛna a peser, a b'a peser. Donc min bɛ se ka giriya i ka mizani kan
o de ye jugu ɲuman ye. Jugu ɲuman mako bɛ mun na o de ye jihadi ye. I diminiba de don nka i b'i yɛrɛ minɛ k'i yɛrɛ contrôler, k'i nɛn contrôler. I bɛna kuma min bɔ i da la a kana kɛ kuma jugu fɔ ye. I bɛ se ka mɔgɔw bilasira ka sɔrɔ i ma nɛni jugu fɔ. I bɛ se ka mɔgɔw bɔ fili la ka sɔrɔ i ma nɛni jugu fɔ. Kana nɛni jugu ɲɛsin i den ma, kana ɲɛsin i muso ma, n balimamuso kana ɲɛsin fana i furucɛ ma fana. An k'an jija an k'an nɛnw kɔlɔsi kosɛbɛ. Ni dimina i den kɔrɔ, a fɔ Ala ka yafa i ma, a fɔ a ɲinɛ Ala ka hinɛ i la, a fɔ a ɲinɛ Ala k'i ɲɛ, Ala k'i jogo ɲɛ, i bɛ dan ye. Ni dimina i muso kɔrɔ, a fɔ a ɲinɛ Ala ka yafa i ma, Ala ka hinɛ i la, Ala k'i jogo ɲɛ. Balimamuso ni fana dimina i cɛ kɔrɔ fana, a fɔ a ɲinɛ Ala ka yafa i ma, Ala ka hinɛ i la, Ala k'i jogo ɲɛ. A banna, i bɛ dan ye. Mais ka kuma jugu bɔ i da la, a dabila. Ala k'an bɛɛ dɛmɛ, Ala k'an kanda.